Wagadugu ka kiiritigɛ soba ale ka ɲɛma min ye procureur Bazier Blaise ale ye laseli kɛ bi sɔgɔmada in na k'a yira ko olu ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ka taa laseli caman le kan minnu ye kɔnɔ a yira kɔni ko fasoden dɔw kɔni olu da yira yuguyugu ko la kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka se wasaden bulon kɔrɔma ɲɛma fɛ min ye Bala Sakande ye ale min tun bɛ wasaden bulon kan kama sɔrɔ président Roch-Marc Christian Kabore ale tun bɛ Burkina Faso ka jamanakuntigiya la o sɛgɛsɛgɛli kɔnɔ a y'a yira ko jalaki min kɔni o bɛnnen don Bala Sakande kan o ye ko ale sera ka a da don yuruguyugu ko dɔ la minnu ye ka se ka wari di maa dɔw ma minnu t'u dangani tɛ ko o kɔfɛ fɛnɛ olu sera ka gafe dɔw bayɛlɛma ka wari caman la fɛn dɔw kan min tun ye ka san ka di Assemblée nationale ma ko o ko ninnu fɛnɛ o dangani tɛ ko o kɔfɛ fɛnɛ ko Bala Sakande kɔni ale ye wari tilan maa dɔw ye wari tilan cogo minnu ma se ka dakelenya sariya sira kan ko olu ye o sɛgɛsɛgɛli ninnu bɛɛ kɛ nka an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan a yira ko Bala Sakande kɔni ale bɛ jamana kɔ kan sabula hakililajigera an bɛ se ka min fɔ ale tun ye jamana bila ko a bɛ taa a yɛrɛ fulakɛ jamana kɔ kan nka hali bi a b'a se ka na faso kɔnɔ tuguni kiiritigɛla kɔni ko ni sɛgɛsɛgɛli kɔni nana bila ko n'a nana se ko kiiritigɛ kɔni nana se kɔni ci bɛna bila jamana nin ma o ka se ka Bala Sakande sɔgɔ ka na Wagadugu yan